Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu Alakira Mamadu Nyomada Alakira Muhammadu Sirakabano Sarojama Sirakabo Mamadu Bagena Aumeta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تبشر في الله جبه كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديننا وكلنا بلا جلما ربيع الأول نو فرقبا وبعلك رب bangi kalo kofo domba kalo san ba flantan warayna December kalo tletan ani kelen o bena Rabiul Awwal tletan ani flashuma lada do Sayyid Sharif Osman Madana Haidara alebe o shu yinamaya Bamako balon chikene kan stade 26 Marsi kabri fitritle wati terrain asokonona akenemala abeminena ka faiba foko dakononyi tumana mina karamogo na ekene soro kamunumuno ka foli bla anga maba weleleuna na nana asigiro soro unana bismillah ni foli kan daliye anga jeko lame Folika jamaga folika kula suzulani dama folika ansar jamaga folika kula suzulani dama amusaru jawe mawabone ayobunya masidu giramu Sumani warabe binami wama kwenye jamai Walai bae denga weleta Bani yega kalanga Kurana kalanga Allah Bae doni ma usumani na Bani yega kalanga Hadisa kalanga Allah Bae doni ma usumani na Bani yega kalanga Balaga kalanga Allah Jahedani me usumani me Allah Godoni mana fobani welela Braruke madoni mana fobani diwele Auma dalilu chama yukura hanena Ae baya guguma fokura hanena Ae dalilu chama bo ibunu majala Ae za guguma fo ibunu majala Ae dalilu chama bo sunana saila Ae sunako barache sunana saila Dani dalilu chama bo bukahariula Ae baya goko mafo bugariula Ala wasila me wakuna ulula Ala Jaudalu bebala iye Ae boya masidu gajira madu Sumhani warabe binami Wama kunya jamali Wala ibaye denga weleta Fulika jamaka fulika Kula sumani aidama Fulika ansar jamaka fulika Kula sumani aidama Alhamdulillah mbade folikan dalen banen kofe jamana munu ye kene soro jamana bisaba ani ko ubora ninga olu jira maula olu jira len banen ko ansardin nyamaya so chekunda ani musokunda ananga maba woleleun olu ye maka munu soro ninga ulase kene inga angeje anga nyama da olu fe ambi ala tanu kala barkada ka ala wolin mando ala miya sigini kene inga bi ka keni kariye Desamuru kalo kileta anikile san wafla anita aniworo odu ben kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aleka bangini usuma no yarabe sani ale shutan flana ni ho nyaga no nisoja Fédération Ansardine International aleka laben kornana nimigate Bamako 26 mars laya Abinyanamaya Ankara Mogofe Asid Sharif Usman Madan Haidara Fédération Ansardine International Kakeni Ninaye Jamana Bisaba Odebe Akono O Jamana Bisaba la Jamana Minu Kene Soroshina Amena Olude Togofo Aunina Apollo
Chine, Ousmane Nyangado. Angola, Adama Kone. Sénégal, Ismaël Bengali. Burkina Faso, Hamza Deme. France, Seba Sissoko. Congo Brazza, Modibo Kamisogo. Italie, Lassina Togola. Gabon, Omar Boiré, Omar Traoré. Espagne, Mustafa Kone. Cameroun, Dambele Yakuba. Nigeria, Moussa Sempara. Guinée-Bissau, Bade Dambele. Guinée équatoriale, Yaya Koulibaly. Libye, Suleiman Dambele. Bénin, Draman Diakité. Algérie, Baba Djigiba. Gambie, Tahirou Koulibaly. Guinée-Conakry, Khalifa Kamara. Mauritanie, Sidiki Sangare. Togo, Mamadou Hamidou Kone. Congo RDC, Mustafa Sila. Libéria, Lassina Koulibaly. Malte, Amadou Sidibé. Côte d'Ivoire, Mamadi Keita. Mali, El Hadji Modibo Diallo. Ye jamana muga ani duru mi ye kene soronyina. O bela jele nyemogo président international El Hadji Surakata Salamanta. Kakeni Fédération Ansar Din ka labeni ou ka kuma o dile no secrétaire exécutif Maman Koulibaly. Ale bina kene ko ngana ka bisimali ke président El Hadji Surakata Salamanta ale togola. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim. Monsieur le représentant de son Excellence, Monsieur le Président de la République du Mali, chef de l'État, Monsieur le ministre des Affaires religieuses et du culte, Messieurs les membres du gouvernement ici présents, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions de la République du Mali, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions de la République, Mesdames et Messieurs les représentants des corps consulaires et représentations diplomatiques accréditées au Mali, Mesdames et Messieurs les représentants du groupement des leaders spirituels du Mali, Messieurs le représentant du Haut Conseil islamique du Mali, Mesdames, Messieurs les représentants des autorités religieuses, administratives et politiques, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations de la société civile, Monsieur le représentant des familles fondatrices de Bamako, Mesdames et Messieurs les responsables de la Fédération Ansar Din internationale, chers militants et sympathisants de la Fédération Ansar Din internationale, Éminence Seyd Cherif Ousmane Madane Aïdara, Mesdames et Messieurs, en vos rangs, grades et qualités, honorables invités, l'honneur me revient ce soir de m'adresser à vous au nom du président de la Fédération Ansar Din internationale en ce jour mémorable de la naissance de notre saint prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Le Mawlud étant l'événement de reconnaissance de la grâce divine
à travers l'envoi du premier et dernier des prophètes qui, de par son comportement exemplaire, a consacré sa vie pour le bien-être universel. C'est la raison pour laquelle le thème de cette année est le prophète Mohammed, un exemple pour les musulmans. Le prophète n'a-t-il pas dit qu'il part et nous laisser deux choses pour notre orientation, à savoir sa descendance et le Coran? La consécration de cette promesse du prophète pour notre époque est sans doute Seyd Cherif Ousmane Madani Aïdra, qui a et continue de nous enseigner l'islam vrai, authentique, prônant la laïcité positive, l'ouverture, la tolérance, la justice et le respect de tous sans discrimination, qui conduira à un meilleur vivre ensemble. Et cela à travers des forats nationaux et régionaux de Ségou, de Koutiala, de Sigasso et de Kaye. C'est dans ce ordre d'idée que la Fédération Ansar-Din internationale condamne fermement les actes terroristes perpétrés dans le monde entier, en général, en Afrique et dans notre pays en particulier, qui ne cessent de faire des victimes par des personnes se réclamant de notre religion. Nous tenons à préciser que ces actes sont contraires aux principes fondamentaux de l'islam. Ainsi, sous la conduite de notre guide spirituel, l'association informelle a vite évolué pour se transformer en une fédération regroupant à ce jour 30 pays à travers l'Afrique, l'Europe, l'Amérique et l'Asie. La FADI est représentée dans toutes les régions du Mali à travers l'Ansar-Din national, totalisant des milliers de militants répartis entre les comités, sous-sections et sections. À titre de rappel, la Fédération Ansar-Din internationale a pour objectif la diffusion de l'islam, religion de paix et de tolérance, la saine compréhension de l'islam par la formation et l'information, l'amélioration du comportement moral et spirituel du fidèle musulman, la réalisation d'infrastructures sanitaires, éducatives, religieuses, sociales et culturelles, l'assistance aux démunis, aux nécessités et aux victimes des catastrophes, l'établissement et le renforcement de mécanismes de solidarité entre les hommes sans distinction de race, de religion, etc. Ainsi, dans ce contexte, les valeurs fondatrices qui sous-tendent l'action de notre fédération sont entre autres la tolérance religieuse, l'acceptation et le respect de toutes les religions, convictions et croyances, la collaboration avec toutes les religions dans le respect mutuel. Nous tenons à exprimer notre gratitude à toutes les personnes, physiques ou morales, reconnaissantes envers notre guide, en magnifiant à son endroit leur soutien moral, financier ou matériel. Nous renouvelons toute notre reconnaissance et notre gratitude à son éminence, à Seyd Cherif Ousmane Madani Aïdra, pour ses efforts inestimables pour la recherche de la paix et la quiétude dans le monde entier, en général, et au Mali en particulier, à travers des séries de rencontres avec des groupes armés du nord du pays, à sa résidence à Sébenikoro, avant de restituer les résolutions issues de ces assises aux autorités compétentes du pays. Nous remercions encore une fois de plus tous les membres de la famille Cherifla pour leur sollicitude et leur hospitalité sans faille au profit de toutes et de tous, sans distinction aucune. Avant de terminer mes propos, je prie pour le repos éternel et réitère mes sincères condoléances aux familles de nos défunts qui se sont fait remarquer de par leur engagement et leur exemplarité de leur vivant. Il s'agit, entre autres, de feu Ibrahim Aïdra, dit Hippodrome Cherifougué, d'Ousmane Nimaga, ancien président de la Chine,
et de Moussa Tapili, dit Chikorni Balaba. Nous remercions les femmes et les hommes chargés de l'organisation des manifestations du Maouloud. Il s'agit des forces de sécurité de l'État, des gardes civils de la Fédération, des commissions chargées de l'accueil et hébergement, de la restauration, de la santé, la commission Tchafi, de dons et legs, de la restauration, de la santé, la commission Tchafi, de dons et legs, de la maintenance, d'eau et assainissement, la commission transport, de la logistique, la commission animation et communication, ainsi que la commission santé, qui ne ménage aucun effort pour la réussite de ces événements à travers toute l'année. Bienvenue à toutes et à tous pour le Maouloud 2016. Bonne fête et bon séjour au Mali. Vive le guide Aïdara et sa fédération Ansar-Dine internationale. Vive le Mali, uni, prospère, grand et fort. Vive la paix et la concorde dans le pays. Je vous remercie. Kangak madam nani ala to barkamay. Ala ka kisi ani nema juri ankundi Muhammad ka ana somoro akela ninka ta ani ninka di. Ala ka kisi kenene awkan. Ame na wa bela jelen fo. Yoro jara mo ani yoro suma mo. Ani minu tusuku mena nyanga kene ka mu manga kene soro. Ankara mo ka kene. Ani ma lu ke jama fe me dugu koloko ka. Aye bela jalen kalifa alama alamin ka kalifa teti ame ala tanu masami sona ka bi dira ona afona mbal masla me mun ko ala ka sa ku ma la fe ka bo fende la jalen toroma o ko fe ame tasibla ke ka nyeshi sufi adamama mi an kala mo ka kene bela jalen bonya na yeli ya an ka kene ka anaka kalande ka an kala mo ka la ni sabati amani ala fe ala ka sa kama lafiya ye ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma o kɔfɛ Muhamadu Madaniyu an tɛ ɲinɛ e kɔ an ka kɛnɛ in kan i mɔkɛ ka kira Madani Ciri e jogo kɛra i mɔkɛ ta ye ka k'i fa ta ye o la an bɛ Ala subahanahu wa taala deli Ala kana an ɲinɛ aw kɔ e kɔ nin kɛnɛ in kan Bazumana den n'an kasira k'e y'anw ɲɛnafin ka kasi kaya an dusuku ɲɛnafin ka anw ɲɛw ɲɛnafin ala anw bɛ nisɔndiya ko Ba Madani ye jigiya to anw ye a ka sɔrɔ ka taa la n'o ye Sheikh Ahmad Tidiane n'a dɔgɔninw ye ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di an ma. Fils inconditionnel de notre disputé Cheikh Chérif Ousmane Aïdara, qui a laissé une œuvre colossale et des actions à perpétuer par ton petit frère Cheikh Ahmad Tidiane et ses frères, qu'Allah le Tout-Puissant les attise dans cette tâche. Dors en paix, Frère Haïdara. Au passé, Tchemin Tanunim Tanambara, tel nebu, na nebu lente, Tchemin Sona, Kata Faka Neni, Abaka Neni, Alaka Dinen Nofer, Musoko, Kinika Dembani Soun, Cheikh Chérif Ousmane Madani Haïdara et de Kodo. Ba Madani basita ka marque original tuamina utwe muso tereke ka filato tereke foka do fra uche ma jawo ko tuamina antute farida do antinte suna do ala kola Bazumana de ngere ka chesiri anika falfoni ko mi mo kay ake chogomina kamboro be kalama inite leader président no ede diɲɛ so sigi lafiya cogo jira anw na ka lahara sɔrɔ ko ɲuman yira anw na ala e ni ce Ba Madani den i ni ce an ka Sayidu Usmane Aïdara e n'i ka bonya sɔrɔ diɲɛ fɛn foyi la fo n'o kɛra ala ka diinɛ tiɲɛ fɔli ye tamaninkaw ka ban Zumana e yɛrɛ ma jigin ala y'i kɔrɔta ka yira diɲɛ na e de sabali la ala ye kɔrɔta ka yira diɲɛ bɛɛ la ala an y'o ye alikuranɛ kɔnɔ ala ye e sɔn mun na ala ye fɛn o fɛn fɔ alikuranɛ kɔnɔ ko o de bɛ buna adamadenw lafiya diɲɛ so sigi kɔnɔ e y'o bɛɛ kɛ ka yira anw na
nka anw fɛ nin ya e fɔ seconde kelen ka dugawu kɛ banganukaw ka loloɲɛ duman e nabi sulemana ka limaniya ɲɔgɔn de sɔrɔ n ko o kosɔn diɲɛ ye fu ye e bolo e bololafɛn min e mara e de y'a bɛɛ mara ala ka dɔɔni ala y'o di anw na ni e de i ni ce o la an bɛna kuma jɔya ka yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'an donna gasira aw ka yafa an ma ala k'i dɔɔni kɛ an bolo dalu ye ala kana kɛ dalu ye an kan salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Ola ansardenu olu ka bisimilali kɔfɛ an bɛ dugu dɔ kɔnɔ Bamako famille fondatrice n'o ye Turew Daravew ani Ɲarew olu ka kuma dilen do Turelakaw ma Latis Ture ale bɛna bɛɛ lajɛlen bisimila nin kɛnɛ in kɔnɔna na. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. O ye kuma gɛlɛma ye an balima silamɛw su fama kɔnɔ Bamako jamanatigi n'o ye Daramani Ɲare ye a n'a sulakaso fila ko k'a fɔ ye ko assalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuhu ka tila tuguni k'a fɔ bamanan de ye ko yan ye dɔw minɛ kɛnɛ ye jamanaden kura min sigira k'an b'a ɲin'a fɛ a ka duwawu k'a ye an ka surakaso fila a ɲɛmɔgɔ fila u fari man d'u la dɔɔni an b'a ɲin'a fɛ a ka duwawu k'u ye ne kɔrɔkɛ delila ka kuma dɔ fɔ n'o ye Bamusa ye Bamusa b'a fɔ ko Aidara tɛ maa kelen tɛ tuguni o bɛ faamu an b'o faamu Aidara kɛra Bamako ka chance ye o bɛ bɛ cogo di jama min bɛ bɔ ka na a ka kɛ dɔrɔn kunɲɔgɔn kelen kɔnɔ olu ka malo kilo kelen dun a bɛ bɛn tɔni 70 ma tɔni 70 a wari tɛ taa Aidara kun dumuni min bɛ tobi a bɛ di Bamako sununburu nafɛn feerelaw ma a wari tɛ taa Aidara kun donc an bɛ se k'a fɔ mawuludu yɛrɛ c'est une chance économique fɛn min kan ka kɔlɔsi fɛn min kan ka encourager jamana kɔnɔ mais yanni ka bɔ kuma la ɲininkali fila bɛ yen mɔgɔ tɛ ka sigi ka ɲininka mais n b'a fɛ ka a ɲininka o ɲininkali fila la ɲininkali fɔlɔ a bɛ mawuludu in dabɔ don min na a ka so kɔnɔ a don cɛ dɔ sigilen b'a fɛ sanfɛ yen nɔ npanmuru bɛ o cɛ in da a bɛ k'a fɔ ko an bɛɛ bɛ sabe n bɛ taa Aidara ka mawuludu bɛɛ kɛ ka bɔ o don na ka na bila 26 mars la min kelen b'o kɔnɔna la an b'a fɛ karamɔgɔ k'o fɔ an ɲɛna n bɛna min fana fɔ ansari mɔgɔw ye mɔgɔ tɛ kunna a y'a labɛn ka fili sigi fo fana an bɛ se n'Ala sɔnna a ma awa an bɛ an fa fɔ Latis Ture k'a fɔ ko a ɲɛna ko mawuludu ye silamɛya de ye الإسلام يعلو ولا يعلى عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ما بون الإسلام فولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم على تنوك بركة. مبين على فه. هل بيورو. مبين على كوديراما. Keni muso denmisɛnnin makɔrɔba ka bɛɛ fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ bɛɛ ye ɲɛ in bi an bɛ se na yen bi an bɛ se yan foyi kama pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Seydou Ousmane Mara Haidara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani kunu ani bi ani sini ma Ala sɔnna an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini ta fana nɔgɔya an ye n b'a ɲini Ala fɛ an bɛ bi fɛn mɔgɔ minnu na n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o nɔgɔya kɛ min ye muso min bɛ cɛw ɲini furu la n b'a ɲini Ala fɛ a ka cɛ ɲuman d'u ma ka den barikama d'u ma min ye cɛw fana min ye muso ɲini fana Ala k'o bɔ o cogo kelen na Ala k'o barika d'u ma Ala ka hɛrɛ d'u ma Ala ka kɛ caya
gari kala ka fone am kala ka no am kan baraje min ana fode Muhammad Sise ale ka tideno ode ni mi di mama ka Abu Usman marani fore ka fo ka wali mando ani kunu ka barkada an kan baraje jamna bi tomi ambani alfa ala ka pona no ya gila bi yoro ambani alfa ala ko nyunu ka boyino kayra bi boyoro ambani alfa ala ko nyaka nai an kan baraje do bala amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا واجعلنا مسلما لك من ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Imam Musa Sango aleka akuma kofe lima matola amina kuma de groupement de leaders spirituels musulmans Dimalima Mohamed Sise alebina ologa foli la sekena konana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم أمبادي وامبي الله سبحانه وتعالى تنو كاولين ماندو كابرغدا أيوا أمي جويرو مناني أما أنكرمغو أنا ديني نيمغو groupement de leaders spirituels musulmans du Mali olu nyemغو باو olu ka chika ne banda ko an kana kene ga bi an kana an karamogo no shiru son ban hadre ka fo ka walin mando ka bargada sabu gada ka akara sabu yayi olu mawlu kelaw anolu olu mo munun be ayo tasra koroga ku bela jelen fara nyonga tomba kele ngono no e leader toy o kuma leader to wala ame foli ani walin mando ani bargada ko ke shiru son ban hadre o kuma mi ya to anana bi nu makena soro u bela jelen mu ga mawlu ke yorola wani ala sonama ni denguni fana sera u bela jelen mu ga denguni ke o ngani ala sonama do ta do u bela jelen mi na nyongo soro ya kana bargada ke nyongo ka ko en kuche herela o kuma na ko ga foli ke shiru suma na hadrai ka bargada ye katla ka fo a katla ga ni ala fe ni mawlu ala ka nyana chaya ala ka shibi kala shibi sama da jamba mawlu ma no fe ala ku me no fe kira ka ban kanu ko so bidon la horoma sallallahu awani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali oluka takurine fly o temene ko fe banagabugu masjidu ansar noy mamadou anfa mamadou ni magale ka misri kurade drusiro mbe no ale ni mo ba piano noy arif jay alebna takurine fly ke kene ko non. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم اغفر محمد، اللهم احفظ أمة محمد، اللهم ارحم محمد على مولود كما يرانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بعدد علمك وبعدد معلوماتك. اللهم اغفر أمة محمد، اللهم احفظ أمة محمد، اللهم ارحم أمة محمد. صلوا على رسولنا محمد والحمد لله رب العالمين. سلام السلام شريف عثمان هيدرة. السلام عليكم مدن عثمان اثنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقوكم كنا دخل كلمي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال ما محمد كيف كما هذا ما الدين دندت بلا جليل جيت بلا جليل كلك هنا كما كلك هنا كريكا كابونيما أجري كي عثمان شريف مدن هيدرة قال كأنانية قال كأنانية كرا كانوا كما صلي على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. awahiti santri nimoka dahulnya fly kene konana akmana sirki kanela
ko basigi bɛ ɲini mɔgɔw fɛ surtout an ko dɔnnen bɛ yɔrɔ min na dadenw min bɛ ka taa numan fɛ ni ɲɛsinnen bɛ kɔrɔn fɛ mɔgɔw bɛ digidigi la an bɛ sabali ɲini u fɛ u kana ɲɔgɔn digidigi nin gunuma in n'ala sɔnna ma a bɛ direct la radio caman ka Bamakɔ kɔnɔna na radio la voix du Saint FR3 Maliba FM City FM. Ayiwa ne bɛna dabɔda fɔ ka foli kɛ tabani dɔgɔ la ka foli kɛ Brol Sagiri bɛɛ tɔgɔ la ne ye ba Nimaga ye kira an na fɔ kira don an na fɔ waliyu yɛrɛ don nka maa gansan tɛ an n'a wolola ɲɔgɔn kan an m'a ye foyi la Ala wele kɔ depuis san jana a ka ca san 40 ye ayidara tabani denmisɛnnin bɛɛ a ye marasa dayɛlɛ ka bɛɛ don marasa la ka mɔgɔw wele ka taa Ala ko ma an b'o kalama nin ye seere ye o tɛmɛnen kɔ tabani yɛrɛ a ye Ala wele de kɛ tabani an m'a ye foyi la n'o tɛ donc ka se fo bi ma n'i y'o jate minɛ ka taa san 40 ye foyi ti bɔ ko la ko dɔw fara a kan o bɛ ma o fana o koba ye donc an kɔni tɛna kuma caman kɛ nka an bɛ min kɔni fɔ jama ye foyi ma daminɛ bi dɛ n'a bɛ mɔgɔ min ɲɛna k'a daminɛ bi a ma daminɛ bi dɛ fɔ k'a fɔ fana ko olu kɛ kun ye wariko ye n'a sɔrɔ kun ye fɛn ye a ma sɔn o ma dɛ parce que a filɛ hɛrɛ min na bi a ma sɔrɔ yɔrɔnin kelen dɛ a sɛgɛnna kojugu an b'a bɛɛ kalama tamani ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ de kɛra ye gɛlɛya kɛra kosɛbɛ hali wajuli a ye gɛlɛya sɔrɔ a bɛɛ kɛra a ɲɛna ka na b'o la ka na Bamakɔ yan a ye gɛlɛya caman sɔrɔ waati kɛra a la o y'a sigi fan yɛrɛ o bɛɛ kɛra a ɲɛna o waatiw gɛlɛyara kosɛbɛ ka b'o la ka na bi la a ka ca san 40 donc ka se don o don dɔw fara ko kan donc o kɔni o tɛ gansan ye dɛ ko dɔnbagaw kan k'a jateminɛ o tɛ gansan ye dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye foyi a ma daminɛ bi dɛ donc an bɛ dugawu k'a ye n bɛ dugawu kɛ silamɛ bɛɛ ye n bɛ dugawu saba k'a ye dugawu 2 o ye diɲɛ dugawu ye dugawu 1 o ye lahara ta ye n bɛ dugawu k'a ye diɲɛ daamu fɔlɔfɔlɔ Ala k'o d'a ma o ye fɛn jumɛn ye o ye kɛnɛya de fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ n'i ma kɛnɛya sɔrɔ n'i ma foyi sɔrɔ ka kɛnɛya d'a ma n bɛ dugawu 2 min k'a ye o ye labanko ɲuman ye labanko ɲuman ye fɛn jumɛn ye o tɛ jama caya ye dɛ k'a fɔ n bɛ sa tuma min na jama caman b'i bolo o tɛ dɛ labanko juguya o tɛ k'a fɔ n ye waritigi ye n ka wari banna o tɛ dɛ labanko juguya o tɛ k'a fɔ n ye faama ye n ka fanga tiɲɛna o tɛ dɛ labanko juguya ye fɛn min ye n'i ka diinɛ bɔsi la Ala kana ka diinɛ bɔsi a la Ala k'a sɛni diinɛ ye an b'o ɲini a fɛ o diinɛ dugawu 2 ye lahara ta n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jannati firdausi d'a ma o de a diinɛ VIP ye Ala k'o d'a ma Ala ka silamɛ bɛɛ ta ɲɛ an bɛ foli kɛ bɛɛ ye Ala ka bɛɛ ta ɲɛ Ala kana kanu kuma caman d'aw fɛ nin don alhamdulilah. hali bi an bɛ basigi ɲini mɔgɔw fɛ k'u ka daw bɛɛ lajɛlen to sécurité a n'a to mɔgɔ kɔnɔna falenbali don kɛnɛmana na écran caman bɛ yen nɔ fo 6 ɲɔgɔn na et puis événement in an y'a fɔ a bɛ direct la radio caman fana kan la voix du citoyen FR3 Maliba FM City FM Mamelon Ambiance FM ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila direct la Bamakɔ ale kɔnɔna na o la sisan an bɛna kuma di an fa ma n'o ye Banjugu Gago bakuruɲɛ 2 min b'a fɛ ale bɛna fɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ سلامي أو نشوف بسني سلطان كمادر أنت تقول محمد صلى الله عليه وسلم وقدمني لنا مليدون اسمان سويسا هذا كاتي شما كنا يكون هكذا وما من غير ويما هذا تقابل tadi belum kena dia mulai dulu kita besok kasih aku makan mana apa sih tak makan baju jadi minta zaman kena ini dia pergi saja zaman kena ini jam ini jadi ini zaman mana kena ini mana almami almami Obromori, Omnisi, Obromai, Milikina, Milikina, Wallah, Jabran do banyak.
ka n'olu bɛɛ haraba haraba la wari nɔfɛ jamanadenw fana bɛ to haraba haraba la wari nɔfɛ jow bɛ tiɲɛ o tuma ni banni kɔfɛ si pasele bɛ taabolo nin kɔrɔ i b'a fɔ arabukan na fadila wala bila bɛti ye tubabukan na sur association bi a fɔ ko fadi donc ne b'a fɔ k'a ɲini fɛn fɛ bi dima bisu kama a ka association tɔgɔ a ka dafa k'a kɛ fadila fédération ansarudine internationale libre et apolitique o ye bɛl fadila ye fadila arabukan na la bɛti ye tubabukan na donc o b'a jira k'a fɔ si a organisera hukumu in kɔnɔ a bɛ taa ni masa kan o tuma ala ka barika don a la ala ka barika don mawuludi ɲɔgɔnna ka mali kɔnɔ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awa hali bi an bɛ basigi ɲini mɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnma Monturuba niveau la mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn digi la an nalen bɛ hɛrɛ dɔ la an ka ɲɔgɔn ku an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ o de bɛ baara nin diya sisan an bɛna kuma di monsieur Ousmane Benfana président du PCR. an b'a fɔ su na assalamu alaikum an bɛ ala fo an bɛ ala barikada su na ne nana yan n bɛ deli k'a fɔ politiki kuma tɛ n nana min na fɛn dɔ kɛra n ɲɛna n kan k'o fɔ o ye mun ye walahi Seyidu Usumani Mamadu Sirif Hayidara i bɛ mɔgɔ bonya i bɛ mɔgɔ bonya i ka ko kɛ i bɛ mɔgɔ bonya ka tɛmɛ o kan an fa ne y'a kɔlɔsi aw fana aw bɛ mɔgɔw bonya n'i ye mɔgɔ bonya walahi ala b'i kɔrɔta i n'i sigilen sanfɛ nin ye bonya nin ye jaabi de ye Seyidu Usumani Mamadu Sirif Hayidara ne nana su in na kuma dɔ bɛ yen n kan k'o fɔ o ye mun ye an bɛɛ b'a dɔn a bɛ san 30 ni kɔ bɔ e ma kuma foyi fɔ ko silamɛya ko jogo k'an ka jogo dilan e y'o de fɔ o de kama n bɛ se k'a fɔ silamɛ jɔnjɔn i jɛra k'e kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye i kɛra mun ye i kɛra lideri olu ka lideri liderisɔn sɔnna k'a kɛ leader des leaders i kɛra o de su in na Sirif Mamadu Hayidara i kan ka fo la Sirif Mamadu Hayidara n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i ka da la e filɛ jamana in kɔnɔ an k'a fɔ an ka sabali ko in i bɛ deli k'a fɔ ko mɔgɔ min ne min tɛ ɲuman dɔn k'o ye kafiri ye e de b'a fɔ i ye lakɔliso jɔ i ye dɔgɔtɔrɔso jɔ n'an ka sɔrɔsiw degunna i bɛ wulitigiw dɛmɛ minnu banana i bɛ se k'u ye jamana in kɔnɔ i y'o kɛ a ma ban jamana in kɔnɔna la hali minnu bɛ jamana kɔfɛ n'o ye réfugiés ye walahi i ye mɔgɔ bila ka taa jɔnjɔn k'u ye ka buramasigi k'o ye i y'o kɛ n b'a fɔ ansar jama ye aw ka nɛnɛ aw ka karamɔgɔ ko aw ma k'aw kana nkalon tigɛ aw ka karamɔgɔ ko aw ma walahi a y'a fɔ aw ye k'aw ka bɔ aw wasi la a k'aw kana sonyɛni kɛ aw ka karamɔgɔ ko aw ma k'aw kana ɲɔgɔn janfa aw ka karamɔgɔ ko aw ma ko jamana in kɔnɔ ko musow k'aw ka musow bonya hali président yɛrɛ ɲɛ ta bi ko ka musow bonya Hayidara e bɛ maaw ɲɛ o la dɛ i kan ka fɔ su in na o ko la ka da mun kan i ka jama u majiginnen don i ka jama sabatilen don dilan ne ɲinɛ su in na n ye miiri n bɛna mun k'i ye n ye miiri o de la n bɛna mun de k'i ye parce que n tɛ se ka n ka kɛnɛ kan ten n ye miiri walayi Chine bɛ yan Sénégal bɛ yan Angola bɛ yan Burkina bɛ yan diɲɛ bɛ yan i taga ni mawuludi coupe du monde de su in na mawuludi coupe du monde i taga n'o de ye n'i ye coupe di maa ma i bɛ valeur k'a la n ye miiri mun na fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ ye dugukolo kɔ kan o ye mun ye ansaru a y'o jaabi o ye mun ye o ye ala kumakan ye o ye ala kumakan ye n ye miiri su in na min bɛ ne n'o cɛ walahi bɛɛ bɛ n dɔn min bɛ n kun ni kan cɛ n b'o de fɔ kanu de b'an cɛ ko ni mɔgɔ ko ni degunna i b'i kalifa i tɔɔma na tɔɔmaya b'an cɛ kanu b'an cɛ
mbolo fokananka fenga boli fende nilo de la nomena dafo dima ya fo mai nomena nyana dima ya fo mai nomena tibara dima ya fo mai nilla ni de la ikaga mende Quran wal Quran ikani alak maka ikaga mende nilla alak maka asar kana muso ay fraga ana fo yofe haydara ambe je ben tanako alibe radio se munde kena ko nana Zuma Africa radio Dakan Dogafri radio Jamana Murti radio Saga Murti kafara kolonga nyono ono ngona chama Sharif Usman Madan Haidara le maulidu kufudimande yo zenker ode kama imamina nayi jamana togofo ambalma dawe na ale tuamude olandere ani banjugu gaguri mena nyofe ale afogo fo olandi togo kado lifini na ale be olani representer ale fle podium na monsieur Kater monsieur Kanter wala ale ko ale fara lifika ko ni horoba lifika ke ko holland fara togo kado ala sisa monsieur le maire Bagari Damele Sangado de Commerce Mordo Bagari Damele auzu billahi minash shaitanir rajim ntana sega kuma jaya parce que watu tara sino bi neni kremo anyo ta ko nanyo bi o fe ka ko ne ta benyena ala ba kalama kira ba kalama gele saba nena na salo no gumesri ma fofo na aseto ayono amanase ye fendo fai abekera ye kelenta jamanata senekelanta mali senekela bale nel bale gelenta no bar kejo damele haida impasera afora ko ni jama cara ko bi tambere ni yake minfo ka alafo kan banga fo amma gunola haidara akaka ko bi na fonike mali mel bala jelen tola ala mel yamo be dama ko ya mel ijibo ne ka nana ma yanso ne ka fonike mali mel bala jelen tola haidara ini ce ndisera temenika ni ko ki baragada merci monsieur le maire Bagari Damele Baraka Dagronya Flamifo sisa amina kuma de mo masawe El Haji Musa Mara male dona kenan ko dana Dagronya Fla amina dale Musa Mara amalmo au bensu ambi ma fefen de kenaka munumbora Mali konnala munumbora Afrique konnala munumbora GF awrawla ambe aw be bismillah ambe aw be fo suina e eredoe suina e glanin doe suina e jamana jodoe suina e dine joli doe kuma folo mi mamulo oye ka foli blakata ansardin jamabe ani ansardin yemma Sharif Usman Madani Haidara ala kaw demo ala kaw menkuro ala ka ni nyona kene ucheya ambe mufo awnyena kuma fefe mufo shina koni korale munu fura ala anjija ala tugu okuma nunuko foyi te fo kenenka glani ko
foyi tɛ fɔ kɛnɛ in kan diinɛ dɛmɛli foyi tɛ fɔ kɛnɛ in kan jamana dɛmɛli donc an b'a ɲini aw bɛɛ fɛ an ye fɛn fɛn mɛn yan an ka taa o sira fɛ an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ nin kɛnɛ in ye dilanni kɛnɛ de nin kɛnɛ in ye jamana dɛmɛni kɛnɛ ye diinɛ dɛmɛni kɛnɛ don donc an bɛ aw bɛɛ fo an b'a ɲini ala fɛ a ka Aidara n'a jɛɲɔgɔn a k'u dɛmɛ an b'a ɲini ala fɛ Ansarudine jɔyɔrɔ min b'a la jamana in kɔnɔ ala ka caman fara kan aw ni ce ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma o de tun bɛ n bolo ka fɔ aw ye merci. Alhaji Musa Mara ale ka kuma kɔfɛ diinɛw ani laadaw kotigi n'o ye ministre des affaires religieuses et du culte Thierno As Umar Diallo. Jama silamɛw salamu alaikum. An tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la. Sunna an bɛ foli lase shirifkɛ ma Usman Madani Ayara. Ka foli lase Ansarudine tɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra diɲɛ fantan naani ka se yan n hakili la a bɛ dugu 25 bɔ n'aw ye Hollande fara a kan a bɛ kɛ 26 ye an bɛ foli lase maaba minnu bɛ kɛnɛ kan yan diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan Usman Sherif Aidara foli kɔfɛ an bɛ jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita an b'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase i ma ko k'i fo i bɛ don o don cɛsiri min na jamana ɲɛmɔgɔ ko nin jamana nin sigilen don diinɛ kan ne diinɛ ye jamana nin samasen ye silamɛya y'a cɛmancɛ samasen ni silamɛya kɛra o ye Usman Madani Aidara k'e fana ye silamɛya cɛmancɛ samasen ye Mali kɔnɔ. Donc k'i bɛ don o don cɛsiri min na min b'a to Ansarudine minnu bɛ yan u ka se ka diinɛ k'a jɔyɔrɔ don min tɛ se ka kɛ seli ni sun dɔrɔn ye min bɛ kɛ jogo tilennenya ye min bɛ kɛ bonya ye min bɛ kɛ majigi ye min bɛ kɛ ɲɔgɔn yafa ɲɔgɔn ma ye ko i ka cɛsiri o la o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Usman Madani Ayara an karamɔgɔ ko k'a ɲini fɛ mawludi ye kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ka su de an bɛ ala barikada ka nin ɲɔgɔn kira d'an ma an bɛ ala barikada k'anw kɛ nin diinɛ manton dɔ ye ko i k'i jija waati o waati ne nin su ɲɔgɔnnaw sera i kana sɛgɛn kuma lasela min kɛra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ka taabolo ye ka kɛ faso fɛ ka kɛ tiɲɛ fɛ ka kɛ i mɔgɔninfin ɲɔgɔn fɛ hali n'aw ka diinɛ tɛ kelen ye hali n'aw golo tɛ kelen ye k'i jija k'a fɔ silamɛw ye ko diinɛ nin ma sɔn ɲinibɔ ma ko diinɛ nin ma sɔn jolibɔ ma a tɔgɔ la bari ale kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ma kɛ ko k'a fɔ silamɛw ye ko kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko an ma ko hadamadenw diinɛw kiraw ko kiraw bɛ komi muso caman bɛ yan mɛ minnu bɛ a kelen na donc diinɛ kana kɛ farafarali ye an ka kɛ bɛn ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kuma tɛna jeni k'a ɲini fɛ i ka duwawu ta Mali ye ka duwawu ta Mali ye min b'a to i sera ka maliyɛnw k'u fantan naani k'u fara ɲɔgɔn kan yan ka jamana wɛrɛ maa k'olu fara ɲɔgɔn kan yan bɛn kɔnɔ muɲu kɔnɔ sabali kɔnɔ i ka se ka o kumakan kelen nin o duwawu fana ka jɛnsɛn jamana nin kɔnɔ k'a ta Kidal fo Nioro k'a ta Amera Bukan fo Kajolo jamana nin bɛɛ tigɛ ka di ɲɔgɔn ma ala n'i ka duwawu ala ni shirifu ka duwawu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Chérif Ousmane Madan Haïdara, ambassadeur de la paix. Malik Mabobra, Malik Tekla, Malik Tete, Malik Teki. Akabara bela jilene benoma. Kulu, ambal maje do Isiaka Udrago. Ale taramana senela kabo masina kana Bamako. Drapeau be abolo. Drapeau min kalai chegalai. Nigo chegala dro babana bu do ko sobe. Akile me ga chegala ri farano ka siri na po Chérif Madan Haïdara be siri to na dine mogo kulti mogo. Sampai mogo ni dunga mogo ko lu be kele to na le fana chegala de farano ka Mali drapeau do ola ni ga tama kanu di Chérif Ousmane Madan Haïdara ma. Sabu ko ale Mali kisibagai. Okope tamani Chérif Togola amfa ankara mogo Mamadi Haïdara alimina dakurunya flala se kena kona inshallah. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شهد بناء الإسلام على خمس، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحابته الهمس. وبعد، السلام عليكم أيها الحاضرون والحاضرات. السلام عليكم بسببما عندي أمدت مثل ما يسلكاي تعبد بسم الله Chérif bet ola kenen to ola ta ambal ma tefu ni Sheikh Chérif Ousmane Madan Haïdara Chérif be ka kulikando tani kulikaka al balman moya al shiyi moya al kiliya al islamaya kada munga ni ya ta galaje Mali kono bi o bi amse ka fiye je kono bi ni ki islamaya do ana ni ngunda do ni ngunda dinana ana ni ngunda dinana ni wonde alafe ni wonti alafe mawlidi ti ke jamana ina ya na deta do ta do ko ja mawlidi famba ko mawlidi ka na bulletin ala ni Sheikh Chérif Ousmane Madan Haïdara sabudo o yiri bale tre o ko tenengo o ful bani ko aye andi fulla te jamiyatu ansar din islamiyya ma woni ni fulika kan Chérif Togola ku ye leydo ta ambal make ankara moy ustraka leydi ustraka dajafa kilimatu kote ambal ni alafe dina ni farata anu ga ni farata alaka dottini no yuma anu manana alaka tigina ndeni mai alaka hannu giya alaka magonye alaka ambetanye alaka jenetika no ya kashini kina dandema ta ande kulaja alaka ande dajina alaka rahama sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niti amfai Alhaji Mamadi Haïdara alaikum mana kamani Chérif bela jilen Togola ka poli la se bela jilema mo minnu ni kuma ka kena ko nana o tore ka tanga te memenu kuma na arabu ko tal isharatu tufidu labib akila minnu kuma na am bela jilembe an wasado ulula ko mi sugulente ka poli la se bela jilema mo nana sirafe kira ma ayere ka somo to warala ka daga masala ka antrawila ka u bela jileme kena ko nana ku ka poli dia kafra deme bajekulu bela jele ma terengre ma sotilma malitel bramali ani NBB ambe anyemo waso ni abarakala bela jele fo radio privé monu biya no kasi télé privé ma amu bela jele fo ka barala sabu ulu fana bi ka bara en no ya minu makene soro ka lasu ma sisa ani tuma were ula me bok mana sika ka kuma di kuma tirima anu bok mana ka kuma di mauludu tiri modenke ma kama Asid Chérif Madan Haïdara. Alakira Muhammadu alala Muhammadu nyomada. Alakira Muhammadu alakira